aw ni ce aw ni yantuma ayo bisimila DMS TV sanfɛ foli an ta n'u b'an kanu magana lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan bi ye tarata ye août kalo tile 4 san 2026 aw ka don kibaru ni o wagati selen san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu dɔw tulo kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni kan ni na carilen ani k'aw kilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba min b'an bolo ni ka olu dɔw tulo kɔ dɔw bɛ tali kɛ Miaka Mali fintigilakaw y'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu cɛsirilen bɛ babaci wale jɛkulu maaw ɲinini u nana minɛli ale n'u bɔnɛni na u ni na baaraw yɛrɛ kɔni kama o ko hukumu de la sanga ani wagati Miaka Mali fintigilakaw olu kɔni bɛ wuli ni ka opération kɛ jamana ye fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa ka se ka babaci wale ma nɔ minɛ ni ko in bɛɛ lajɛlen kɛ kun de ye walasa min an malidenw n'an bolo lafɛn lakana ka se ka sabati o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na sibiri tɛmɛnen août kalo tile fɔlɔ san 2026 min ka état-major général des armées ale bɔ ni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔ a b'a lase maliden bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ko nin ko fɔlen yɛrɛ kɔnɔ na ko opération dugukolo ko hukumu na ko min ka Mali fintigilakaw ko renseignement dɔ yɛrɛ kɔni sɔrɔ renseignement min yɛrɛ kɔni kɔfɛ min ka Mali fintigilakaw olu kɔni taara opération belebeleba dɔ kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale jɛkulu maaw ma Sandare localité yɛrɛ kɔni na ka Mali fintigilakaw ye ni opération min kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale jɛkulu ma ko opération in ɲɛna kosɛbɛ ka kɛra sababu ye ni ka dimi juguba ale ni tiɲɛni don banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni kunna Sandare secteur yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ina fa ko y'a fɔ ye cogo min aka kunnafoniya tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔ min yɛrɛ kɔni Adama Jara ni ale tɔgɔ dɔnnen don kosɛbɛ ni Ben le cerveau yɛrɛ kɔni kunu tɛnɛ août kalo tile 3 san 2026 ale kɔni kun bɛ an ka cour d'appel maaw yɛrɛ kɔni ɲɛma walasa ka se ka ni ma kofɔlen ka délibéré yɛrɛ kɔni fɔ ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔ nin don kofɔlen na min kiiri tigilama olu kɔni décision yɛrɛ kɔni ta ni ka Ben le cerveau yɛrɛ kɔni condamné san 5 kaso kɛli la ko san 5 in yɛrɛ kɔni kaso ko yɛrɛ kɔni hukumu na ko Ben le cerveau ale bɛ san 4 yɛrɛ kɔni kaso dafalen kɛ o yɛrɛ kɔni kɔfɛ a tɔ bɛ to san 1 min a bɛ se ka o yɛrɛ kɔni kɛ kɛnɛmana na mi wagati min i n'a fɔ ko bi min ka lakana tigilama olu fana cɛsirin bɛ u ka fanfɛla yɛrɛ kɔnɔna jamana kɔnɔdenw n'u bolo fɛnw ka lakana sabati la ko hukumu de la sanga ani wagati maa min yɛrɛ kɔni bɛ wuli ni ka opération yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ min yɛrɛ kɔni ye jamana kɔnɔdenw n'u bolo fɛnw k'olu kisi maa jugu yɛrɛ kɔni ka ko kɔlɔlɔ ma ko hukumu yɛrɛ de kɔni na ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ko criminalité ale ni délinquance ko kɛlɛli ko hukumu na ko min yɛrɛ kɔni hippodrome commissaire de police maaw ye ni o ɲɛmɔgɔya kɔni bɛ yen commissaire de police Ashirif Akili yɛrɛ de kɔni bolo ko juillet kalo tile 29 ka taa bila juillet kalo tile 31 na san 2026 ko nin ma ko fɔlen ka cɛdenw yɛrɛ kɔni ye opération ba dɔw kɛ opération min kɔnɔna na o sera ka bolo da maa 6 kan bolodala ni maa 6 minnu yɛrɛ kɔni kan kɔni yira la k'a fɔ ko maa 6 nin yɛrɛ kɔni na ko bisiya bɛ kɛ dɔw la k'a fɔ k'u ye maa dɔ faga dɔw minɛna k'a fɔ k'u ye suɲɛni yɛrɛ kɔni kɛ dɔw fana yɛrɛ kɔni minɛna k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni ye binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin maa dɔw ma ni maramafɛn yɛrɛ kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ye hippodrome commissaire de police maaw ye k'u ka cɛsiri n'u ka baara kɛ ɲuman kɔni kɛra sababu ye n'u sera ka ni maa 6 nin yɛrɛ kɔni minɛ ni ko hukumu de la sibiri tɛmɛnen août kalo tile fɔlɔ san 2026 sɔgɔmara joona yɛrɛ kɔni fɛ ko kari ɲɔgɔnnaba dɔ yɛrɛ kɔni tɛmɛna Éthiopie fintigilakaw ale ni Tigray région fintigilakaw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔni na ko de kari ɲɔgɔnnaba min yɛrɛ kɔni tɛmɛna ni fan fila ni yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛla o kɔni kɛra sababu ye ni kari ɲɔgɔnna in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o kɔni ye maramafɛn jugumanw fili ka taa camp de réfugiés dɔw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko maramafɛn juguman minnu filila ka taa ni camp kofɔlen kɔnɔna na a kɔni ma to kɔlɔlɔ ta ka d'a kan a kɔni kɛra sababu ye ni réfugiés minnu bɛ ni camp kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔ k'olu caman bɔnɛ u ni na ko maa caman yɛrɛ kɔni fagali yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔfɛ maa caman fɛnɛ joginna camp de réfugiés yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko camp kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Soudan ale ni Éthiopie ka frontière yɔrɔ yɛrɛ de kɔnɔna na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi hangunuhunu kumaw yɛrɛ kɔni cɛ an bɛ bɔlɔlɔsiraw kan k'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Cameroun jamana ɲɛmɛ ni o ye Paul Biya yɛrɛ kɔni ko jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni famana kosɛbɛ ni ka ale yɛrɛ kɔni ye u ɲɛ la ka d'a kan i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min wagati tɛmɛnenw na min yɛrɛ kɔni ye Paul Biya ye ale kɔni bɔra Cameroun jamana kɔnɔna na ni ka voyager ka taa Europe jamana dɔ kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ k'a bɛna taa visite kunkurunin kɛ Europe jamana dɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ ka taa yɔrɔ kelen min na o yɛrɛ kɔni kuma fɔ o wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ ko nin y'a kalo kelen ani dɔɔni yɛrɛ kɔni kabini ni Paul Biya yɛrɛ kɔni taara ni jamana kofɔlen kɔnɔna na k'a ma ye ɲɛ la bilen o wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni min yɛrɛ kɔni ye Cameroun jamana kɔnɔdenw olu tun bɛ ka wuli ni ka ŋunuŋunu kumaw caya k'a yira k'a fɔ k'esigi min yɛrɛ kɔni ye Paul Biya ko a yɛrɛ kɔni ma sa o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na sibiri tɛmɛnen août kalo tile fɔlɔ san 2026 min yɛrɛ kɔni Cameroun gouvernement maaw yɛrɛ kɔni olu bɔra ni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na o kɔni bɛ walawalali kɛ k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ye Paul Biya ko baasi t'a la ko maa kofɔlen yɛrɛ
kɔni ma sa ko wa ala tɛna na mɛn min yɛrɛ kɔni Paul Biya ale bɛna segin ka na Cameroun jamana kɔnɔna na. Ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na. Ni an ka Mali fintigilakaw an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu kɔni cɛsirilen bɛ opération kɛli la jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa min yɛrɛ kɔni banbaaci wale jɛkulu maaw ye ka se ka olu si latunu ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na ko hukumu de la sanga ani wagati man yɛrɛ kɔni bɛ wuli ni ka opération yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka se ka malidenw n'u bolo lafiya ka lakana sabati wa min yɛrɛ kɔni Mali jamana ye o ka se ka kɛ Mali jamana kɔnɔdenw ta ye o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna don tɛmɛnenw na min ka état-major général des armées ale kɔni bɛ bɔ ni ka laseli kɛ maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko opération dugukolo ko na ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ye halisa olu kɔni bɛ ka continuer u ka jamana lakɔlɔsili a lakanani ale ni banbaaci wale maaw ɲinini baaraw la jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na. Communiqué la min carila sibiri tɛmɛnen août kalo tile fɔlɔ san 2026 min ka état-major général des armées ale kɔni bɛ bɔ ni ka laseli kɛ maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a yira k'a fɔ ko nin don kofɔlen in na komi an ka Mali fintigilaka dɔw yɛrɛ kɔni ko renseignement dɔw yɛrɛ kɔni sɔrɔ renseignement yɛrɛ kɔni kɔfɛ min an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw olu kɔni wulila ne ka taa jamana lakɔlɔsili baaraw la ko ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw to jamana lakɔlɔsili baaraw la o kɔni taara bɔ banbaaci wale jɛkulu JINIM ale ni FLA maaw yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn ka yɔrɔba dɔ yɛrɛ kɔni kan Sandare secteur yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko wagati min bɔ bɛ taa kɛ ni banbaaci wale jɛkulu man yɛrɛ kɔni kan o y'a sɔrɔ sɛgɛsɛgɛli baaraw y'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko min yɛrɛ kɔni ye kɛlɛkɛminɛw ale ni matériel logistique yɛrɛ kɔni ko caman fɛnɛ tun bɛ banbaaci wale jɛkulu man yɛrɛ kɔni bolo wa ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn ka yɔrɔ yɛrɛ kɔni na Sandare secteur kɔnɔna na ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni bɔlen ni kunnafoni yɛrɛ kɔni kan k'u kɔni ma girin ni ka faraku yɛrɛ kɔni kɛ min yɛrɛ kɔni sanfɛ kɛlɛkɛminɛw olu kɔni mɛnna sanfɛla yɛrɛ kɔni na banbaaci wale man jateminɛli la walasa ka se ka dalilu kɛrɛnkɛrɛnnenw sɔrɔ min b'a yira k'a fɔ ko man yɛrɛ kɔni banbaaci wale jɛkulu maaw ye ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛw tilalen u ka renseignement sɔrɔ la n'u ye dalilu kɛrɛnkɛrɛnnenw sɔrɔ o yɛrɛ de kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni sanfɛ kɛlɛkɛminɛw olu kɔni faraku kɛ ni ka ɲɛsin banbaaci wale jɛkulu man yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan yɛrɛ kɔni yɔrɔ ma Sandare secteur kɔnɔna na k'an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni ni faraku min kɛ k'a kɛra faraku ɲumanba ye ka d'a kan banbaaci wale jɛkulu man yɛrɛ kɔni kun bɛ nin yɔrɔ kofɔli min na n'u ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan kun bɛ ka kɛ yen nɔ ko yɔrɔ in bɛɛ lajɛlen halakira kɛlɛkɛminɛw ale ni matériel logistique fɛn fɛn kun bɛ banbaaci wale jɛkulu maaw yɛrɛ kɔni bolo ko faraku nin yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka tiɲɛni don ni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na wali min kɛra sababu ye ni bɛɛ lajɛlen y'a faamu k'a fɔ ko faraku in yɛrɛ kɔni kɛra sebaya an ka Mali fintigilakaw bolo ko hali faraku in yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw olu kɔni continuera zone kofɔlen yɛrɛ kɔni lakɔlɔsili baaraw la ko wagati min sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni kun bɛ zone kofɔlen yɛrɛ kɔni lakɔlɔsili baaraw la o kɔni ma mouvement foyi yɛrɛ kɔni ye yɔrɔ in na o ma banbaaci wale maa si bolotɔ o wale yɛrɛ kɔni bɛ sɔn k'a yira k'a fɔ ko banbaaci wale maa fɛn fɛn kun bɛ yɔrɔ in na k'u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fagara ka da ko ma maa si yɛrɛ kɔni bolotɔ ye bilen ne ka bɔ yɔrɔ in na min yɛrɛ kɔni état-major général des armées communiqué in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw k'olu bɛ ka continuer opération de reconnaissance ale ni opération de ratissage yɛrɛ kɔni fɛ zone in kɔnɔna na walasa bilan kɛrɛnkɛrɛnnen min yɛrɛ kɔni bɔra ni faraku in na ka se k'o bɛɛ lajɛlen dɔn wa communiqué in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min état-major général des armées ale bɛ hakili sigi kuma fɔ maliden bɛɛ lajɛlen k'a yira k'a fɔ k'ale san bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi komi an ka Mali fintigilakaw k'olu bɛ ka continuer u ka opération kɛli fɛ ni cɛsiri ni baara kɛ kun ale ni kɛlɛ ɲɛdɔn yɛrɛ kɔni ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna min yɛrɛ kɔni an ka état-major général des armées ale bɛ wulimada kɛ ni ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma k'ale san ka continuer an ka Mali fintigilakaw jukɔrɔma don wa an ka danaya ta ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma ni kɛlɛ in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na n'a fɔ a kun y'a fɔ a ye cogo min an ka kunnafoniya tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni Adama Jara ye ni ale tɔgɔ dɔnnen don kosɛbɛ ni Ben le cerveau yɛrɛ kɔni kunu tɛnɛ août kalo tile 3 san 2026 ale kɔni ka kiritigɛ baaraw yɛrɛ kɔni kuncɛra an ka Bamako yɛrɛ kɔni kɔnɔna na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min yɛrɛ kɔni Adama Jara ye ni ale tɔgɔ dɔnnen don kosɛbɛ ni Ben le cerveau yɛrɛ kɔni ale kɔni ye mouvement yɛrɛ wolo debout sur les remparts maaw ka leader dɔ yɛrɛ kɔni wa ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni kun poursuivlen don kiritigilamaw fɛ ka d'a kan k'a ye menace kɛ wa a ye neni yɛrɛ kɔni kɛ ka sanga ni o wale yɛrɛ kɔni ni tɛnɛndon in na août kalo tile 3 san 2026 min yɛrɛ kɔni kiritigilamaw ye u ye Ben le cerveau yɛrɛ kɔni condamné san 5 kaso kɛli la min yɛrɛ kɔni kiritigilamaw b'a perepere latigɛ k'a fɔ ko ni san 5 min dilen filɛ ni Ben le cerveau yɛrɛ kɔni ma k'a ma se a ka san 5 in dafalen yɛrɛ kɔni kɛ kaso la ko san 4 a kɔni bɛ o dafalen kɛ kaso la nka san 1 to a bɛ se ka o yɛrɛ kɔni kɛ kɛnɛmana na mɛ wagati min na i n'a fɔ o bi ni décision min talen filɛ ni kiritigilamaw yɛrɛ kɔni fɛ o kɔni bɛ dankari procès yɛrɛ kɔni na procès min yɛrɛ kɔni tun bɛ
ka kɛ bɛn de cerveau yɛrɛ kɔni contre la wa i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min malidenw yɛrɛ kɔni kun bɛ ka bɛn de cerveau yɛrɛ kɔni ka procès ko in yɛrɛ kɔni suya bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bin dankarila procès in yɛrɛ kɔnɔna ni wagati in na min yɛrɛ kɔni kiiri tigilama olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko procès ko in hukumu na ko bɛn de cerveau yɛrɛ kɔni bɛ ka accuser min na ko tiɲɛ yɛrɛ de kɔni don ko a ye o kɛ o yɛrɛ de kɔni olu kɔni y'a condamné san 5 kaso kɛli la nka san 5 yɛrɛ kɔni a bɛ san 4 a b'o dafalen kɛ kaso la nka san 1 tɔ yɛrɛ kɔni a bɛ bɔ ni ka o yɛrɛ kɔni kɛ kɛnɛmana na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni a ka lakana tigilamaw yɛrɛ kɔni olu b'u k'u cɛsiri fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛli la jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw ka lakana sabatiliko la jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen la o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na ko ka sanga ni délinquance ale ni criminalité kɛlɛli ko hukumu yɛrɛ kɔni ko min yɛrɛ kɔni hippodrome commissariat de police maaw ye ni o ɲɛmɔgɔya yɛrɛ kɔni bɛ yen commissaire de police Achérif Akili yɛrɛ de kɔni bolo ko juillet kalo tile 29 ka taa bila juillet kalo tile 31 na san 2026 ko min yɛrɛ kɔni ni makofɔlen ni a ka cɛdenw yɛrɛ kɔni olu bolo da maa 6 kan k'u ye boloda ni maa 6 minnu kan maa 6 nin yɛrɛ kɔni a kɔni yiralen don k'a fɔ ko dɔw sen donna maa faga dɔ la dɔw minɛna ka d'a kan k'olu kɔni ye suɲɛni kɛ dɔw fɛnɛ ka minɛli yɛrɛ kɔni kun bɔra k'u ye binkani wale yɛrɛ de kɔni kɛ ni maramafɛn yɛrɛ kɔni ye ko hippodrome commissariat de police cɛdenw ye ni opération min kɛ opération in yɛrɛ kɔni kun cɛla ni bolodalen maa 6 kan ko maa 6 minɛli yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔfɛ bolodara téléphone 6 kan moto kelen minɛna marifa kelen minɛna ni marifa min yɛrɛ kɔni minɛna chargeur kelen kun b'a la chargeur min yɛrɛ kɔni kun kɔnɔna na cartouche 3 yɛrɛ de kɔni bɛ ko ni mina suguya wɛrɛ caman ko min yɛrɛ kɔni hippodrome commissariat de police maaw ye ko maa 6 minɛli yɛrɛ kɔni kɔfɛ opération nin senfɛ u sera ka bolo la ni fɛnba nin yɛrɛ de kɔni kan ko min yɛrɛ kɔni hippodrome commissariat de police cɛdenw yɛrɛ kɔni ye a yirala k'a fɔ ko san 2024 mɛ kalo tile 29 tɛmɛnen ko maa dɔ yɛrɛ kɔni fagara Musobugu quartier yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni nin yɛrɛ kofɔlen bɛ Medine sugu kɛrɛfɛla yɛrɛ de kɔni na o maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ka fagali yɛrɛ de kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni hippodrome commissariat de police cɛdenw ye olu kun ye sɛgɛsɛgɛli baaraw daminɛ o sɛgɛsɛgɛli baara ko hukumu yɛrɛ de kɔni na ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na u y'u bolo da maa dɔ kan n'a yirala k'a fɔ ko nin maa kofɔlen si bɛ san 22 la a kɔni yirala k'a fɔ ko bolodara nin maa kofɔlen min kan ko bisi a bɛ kɛ k'a fɔ ko maa faga min kɛra san 2024 k'ale yɛrɛ de kɔni o wale in kɛ ko ni fagali kofɔlen yɛrɛ kɔni kɛlen san 2024 wagati hippodrome commissariat de police cɛdenw ye sɛgɛsɛgɛli baara min kɛ o sɛgɛsɛgɛli baaraw kɔni y'a yir'u la k'a fɔ ko maa min fagara ale ni bolodara maa min yɛrɛ kɔni kan ko wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na u ye baara dɔ yɛrɛ de kɔni kɛ ɲɔgɔn fɛ u y'o baara min yɛrɛ kɔni kɛ ɲɔgɔn fɛ o baara in yɛrɛ kɔni tilali ko hukumu de la maa 2 nin yɛrɛ kɔni kɛlɛ la o kɛlɛ in de kɔnɔna na ko kelen kɔni ye tɔ kelen dɔ in faga wa kabini ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni kun ye fagali in kɛ san 2024 ale yɛrɛ kɔni kun bolila a ka bolili yɛrɛ de kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni hippodrome commissariat de police cɛdenw olu kun ye sɛgɛsɛgɛli baaraw daminɛ ko kalo caman sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ de kɔni kɔfɛ juillet kalo tile 29 tɛmɛnen san 2026 min yɛrɛ kɔni ye hippodrome commissariat de police cɛdenw olu sɔrɔla k'u bolo da maa kofɔlen kan min yɛrɛ kɔni kun bolila maa in fagalen kɔfɛ ko ni juillet kalo tile 29 kelen na san 2026 min yɛrɛ kɔni hippodrome commissariat de police cɛdenw olu bolo da maa wɛrɛ kan a yɛlɛ k'a fɔ k'u b'u bolo da nin maa kofɔlen kan wagati min o y'a sɔrɔ maa kofɔlen yɛrɛ kɔni kun bɛ moto suɲɛ yɛrɛ de kɔni na du dɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Sikɔrɔni quartier yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko wa min yɛrɛ kɔni ye unité mobile de surveillance et d'intervention maaw yɛrɛ kɔni ka éléments de ye k'olu yɛrɛ de kɔni bolo da nin cɛ kofɔlen kan ni ka sɔrɔ ka hippodrome commissariat de police cɛdenw yɛrɛ kɔni wele ka moto suɲɛna yɛrɛ kɔni di olu ma ko hippodrome commissariat de police cɛdenw kelen ni k'u bolo da nin maa kofɔlen yɛrɛ kɔni kan u ye maa kofɔlen yɛrɛ kɔni f'u ye kosɛbɛ ko fili nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u sera ka téléphone 6 yɛrɛ de kɔni bɔ maa kofɔlen in kunna ko wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na dɔ yɛrɛ kɔni kun taara plainte yɛrɛ kɔni tigɛ hippodrome commissariat de police cɛdenw yɔrɔ la k'a yira k'a fɔ ko maa dɔ yɛrɛ kɔni ye binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin ale ma ko binkani wale in kɔnɔna na maramafɛn kun bɛ a tigi bolo o wale in de kɔfɛ juillet kalo tile 31 tɛmɛnen san 2026 min yɛrɛ kɔni hippodrome commissariat de police cɛdenw olu y'u bolo da maa kofɔlen yɛrɛ kɔni kan min yɛrɛ kɔni ye suɲɛni yɛrɛ kɔni kɛ a yirala k'a fɔ ko wagati min bolo bɛ da maa kofɔlen kan o y'a sɔrɔ moto min yɛrɛ kɔni ni a y'o suɲɛ wagati tɛmɛnen na moto suɲɛni kun b'a bolo ko a bolo dara ni maa kofɔlen min kan ale si bɛ san 20 yɛrɛ de kɔni na ko bolo dalen ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni kan min yɛrɛ kɔni ye hippodrome commissariat de police cɛdenw olu kɔni ye ɲininkaliw tɛ k'u maa kofɔlen na ɲininkali minnu tɛ k'u la o jaabi nin yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni hippodrome commissariat de police cɛdenw sera ka maa 3 wɛrɛ yɛrɛ kɔni na n'u bɛ ka bisiya ni maa 3 na k'a fɔ k'u yɛrɛ kɔni ye maa dɔ in yɛrɛ kɔni ka complice de bolo dara ni maa 3 ninnu kan a yirala k'a fɔ ko dɔ si bɛ san 31 na filanan si bɛ san 26 la sabanan ale kɔni si bɛ san 18 de la ko bolo dalen maa 3 nin kan kɔfɛ min yɛrɛ kɔni hippodrome commissariat de police cɛdenw ye u taara wolomali yɛrɛ kɔni kɛ maa 3 nin ka so wolomali min kɛra maa 3 nin ka so o kɔni kɛra sababu ye n'u sera ka bolo da fɛnbaw de kan u y'u bolo da fɛn minnu ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la o de ye marifa kelen chargeur kelen ni chargeur in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a kɔni yiralen don k'a fɔ ko cartouche 3 kun bɛ yen ale ni minan caman ko wolomali yɛrɛ kɔni
kɔni senfɛ me hippodrome commissaire de police cɛ dɔw sera k'u bolo la ni fɛnba nin yɛrɛ de kɔni kan kan kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi me hippodrome commissaire de police cɛ dɔw y'a yira k'a fɔ k'alisa u bɛna na continuer sɛgɛsɛgɛli baaraw fɛ ni opération ko in yɛrɛ kɔni hokumu na ni opération nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kan ka yira maliden bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali police nationale maaw ye k'olu yɛrɛ kɔni cɛsirilen bɛ criminalité ale ni délinquance kɛlɛli ko baaraw la ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na walasa min ye malidenw n'u bololafɛ olu ka lakana ka se ka sabati u sigiyɔrɔw la min yɛrɛ kɔni ye hippodrome commissaire de police ɲɛmaa ye ni o kɔni ye commissaire de police a Shérif Akili yɛrɛ kɔni ye a ye foliba kɛ ni ka ɲɛsin a ka cɛdenw ma u ka cɛsiralen n'u ka baara kɛ ko ɲuman yɛrɛ kɔnɔna na wa a bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin a ka cɛdenw jɛɲɔgɔn yɛrɛ kɔni ma ni o ye unité mobile de surveillance et d'intervention maaw yɛrɛ kɔni a bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin ninnu bɛɛ lajɛlen ma u ka cɛsiralen n'u ka baara kɛ ko ɲuman na ni opération yɛrɛ kɔni fɛ a bɛ tila ka welemada kɛ ni ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma k'alisa an ka continuer an ka collaboration tɛmɛ ani an ka lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko n'an bisigara maaw ma ka ko kɛta yɛrɛ kɔni na k'an ka police nationale maaw yɛrɛ kɔni ka nɛgɛjuru siraw bɛ an ka o yɛrɛ kɔni wele ni ka o kunnafoniya da an ka lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni kulo kan ko n'o yɛrɛ kɔni kɛra an bɛ lakana tigilamɔgɔw dɛmɛ kosɛbɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen lakana sabatili la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Sudan jamana kɔnɔna na ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na maa caman sara wa maa caman yɛrɛ kɔni jogina ka d'a kan obi dɔw yɛrɛ kɔni binna kan de réfugié dɔw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Sudan ale ni Éthiopie ka frontière fanfɛla yɛrɛ kɔni na ko ni obi minnu yɛrɛ kɔni filila ni ka taa se ni kan de réfugié kofɔlen yɛrɛ kɔni ma ko obi yɛrɛ kɔni bɛ fili wagati min na o y'a sɔrɔ Éthiopie fintigilakaw ale ni Tigray région force yɛrɛ kɔni kun karilen bɛ ɲɔgɔn na k'olu to kɛlɛ yɛrɛ de kɔni na kɔni yɛrɛ la k'a fɔ ko ni obi ninnu yɛrɛ kɔni filila ni ka taa ni kan de réfugié yɛrɛ kɔni kɔnɔna na f'a kɛra sababu ye ni ka maa caman fagalen ni ka maa caman yɛrɛ kɔni jogi Éthiopie ni Sudan ka frontière fanfɛla yɛrɛ kɔni na Sudan ka ministre de l'intérieur yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko ni kari ɲɔgɔnna min tɛmɛna Éthiopie fintigilakaw ni Tigray région force yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko kari ɲɔgɔnna nin yɛrɛ kɔni daminɛna sibiri tɛmɛnen août kalo tile fɔlɔ san 2026 sɔgɔmada joona yɛrɛ de kɔni fɛ Éthiopie ale ni Sudan ka frontière zone yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Sudan ka ministre de l'intérieur ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a b'a walawala k'a fɔ ko fintigilaka fila nin yɛrɛ kɔni ka kari ɲɔgɔnna yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni obi dɔw yɛrɛ kɔni tilal'u la n'o filila ka taa fo kan de réfugié dɔw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko obi minnu filila ni ka taa o kan de réfugié nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o kɔni kɛra sababu ni ka maa caman faga kan in kɔnɔna na ale ni ka maa caman jogin fɛnɛ kan kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni obi fili in kɛra sababu ni ka maa hakɛya min faga kan ninnu kɔnɔna na ale ni maa hakɛya min joginna k'u ma o yɛrɛ kɔni dɔn fɔlɔ Sudan ka ministre de l'intérieur yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Sudan jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko mission min yɛrɛ kɔni sigin bɛ réfugié yɛrɛ kɔni ka kow ɲɛnabɔli la k'olu yɛrɛ kɔni bɛ ka ko in jateminɛ fɔlɔ ko u ka jateminɛw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa nin yɛrɛ kɔni sirannen don k'a fɔ ko obi fili yɛrɛ kɔni bɛ sɔn ka kɔlɔlɔba yɛrɛ de kɔni se kan ninnu ma i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min ni zone min yɛrɛ kɔni bɛ Sudan ale ni Éthiopie ka frontière yɛrɛ kɔnɔ o zone yɛrɛ kɔni ye yɔrɔ min na Éthiopie ka jamana kɔnɔden caman yɛrɛ kɔni bɛ na yen nɔ ka asile yɛrɛ kɔni ɲini walasa ka se ka to o yɔrɔ in na wa min yɛrɛ kɔni ye Sudan autorité ma olu kɔni bɛ ka yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni bɛ ka siran k'a fɔ ko n'u y'u ka fintigilaka caman bila ka taa zone in kɔnɔna na o kana na kɛ sababu ye ni ka na réfugié caman yɛrɛ kɔni lase olu ma yɔrɔ in yɛrɛ kɔnɔ na wale min bɛ sɔn ka kɛ sababu ye ni ka situation tɔ in yɛrɛ kɔni juguya ka d'a kan olu bɛ ka siran maa ninnu ka lakanako ɲɛ wa u bɛ ka siran dɛmɛ min fɛnɛ bɛna don ni ka ɲɛsin maa nin yɛrɛ kɔni ma bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ye Sudan ka commission yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni sigin bɛ réfugié ka kow ɲɛnabɔli ma olu kɔni bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin diɲɛmɔgɔ région in jamanaw Nations Unies fo ka taa se jɛkulu ma minnu yɛrɛ kɔni bɛ dɛmɛdon kɛ ni ka ɲɛsin hadamadenw ma u bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin ninnu bɛɛ lajɛlen ma ko maa ninnu ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ walasa ka se ka olu Sudan autorité maaw yɛrɛ kɔni dɛmɛ ka bɛn ale lakana yɛrɛ kɔni sabati yɔrɔ in na u bɛ tila ka welemada kɛ ni ka ɲɛsin maa ninnu ma ko maa ninnu ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ min yɛrɛ kɔni réfugié ninnu olu ka lakana ka se ka sabati o ko hukumu de la u bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin maa ninnu yɛrɛ kɔni ma ko min yɛrɛ kɔni ye hadamadenya dɛmɛ ko k'o bila ka taa di olu ma teliya yɛrɛ kɔni na walasa min yɛrɛ kɔni ye situation tɔ ye o kana na juguya kosɛbɛ kan de réfugié in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye Sudan ka commission ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'alisa olu n'u jɛɲɔgɔnw bɛna na continuer ni ka réfugié nin yɛrɛ kɔni ka situation lajɛ kosɛbɛ ko wa olu bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa réfugié ninnu mago bɛ se fɛn minnu ma yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na ka u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni di u ma an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a bɛ n'a fɔ min yɛrɛ kɔni Éthiopie fintigilakaw ale ni Tigray région force yɛrɛ kɔni olu bɛ fɛ ka kari ɲɔgɔn na ka sɔrɔ wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na maa fila nin bɛɛ lajɛlen kun y'u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn dɔ yɛrɛ kɔni na bɛnkan sɛbɛn min yɛrɛ kɔni ko yɛrɛ kɔni kɛra Union africaine ka médiation yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a bɛ n'a fɔ maa nin yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka kari ɲɔgɔn na yɛrɛ kɔni
ina fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min wagati min ina fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni Cameroun jamana ɲɛmaa ni o ye Paul Biya yɛrɛ kɔni ale kɔni tɛ ka ye ɲɛ yɛrɛ kɔni na a kɔni yira la k'a fɔ ko kalo kelen ani kɔ yɛrɛ kɔni tununi yɛrɛ kɔni kɔfɛ ko min yɛrɛ kɔni ye Cameroun gouvernement ma olu kɔni bɛ bɔ ni ka hakilisigi kuma fɔ Cameroun jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen k'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Cameroun jamana ɲɛmaa ni o ye Paul Biya ye k'ale ɲɛnɛma yɛrɛ kɔni don ko basi tɛ maa ko fɔlen in na ko wa ala tɛna lamɛn min yɛrɛ kɔni Paul Biya ale bɛna segin ka na Cameroun jamana kɔnɔna na nka président yɛrɛ kɔni bɛ segin ka na don kɛnɛkɛrɛnnen min yɛrɛ kɔni na o kɔni ma o yɛrɛ kɔni fɔ ni y'a dɔgɔkun caman yɛrɛ kɔni a ŋunuŋunu kumaw yɛrɛ kɔni tun bɛ senna bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni kan ka d'a kan ko min yɛrɛ kɔni ye Paul Biya yɛrɛ kɔni k'ale yɛrɛ kɔni famana ka ye jama yɛrɛ kɔni na o wale yɛrɛ de kɔni kɔfɛ dɔgɔkun caman makunenw kɔfɛ min yɛrɛ kɔni ye Cameroun gouvernement ma olu ye décision ta sibiri tɛmɛnen août kalo tile fɔlɔ san 2026 ni ka bɔ k'u da se nin kuma in ma walasa ka se ka Cameroun jamana kɔnɔdenw hakili sigi min yɛrɛ kɔni ye René Emmanuel Sadi yɛrɛ kɔni ni ale de ye Cameroun ka ministre de la communication yɛrɛ kɔni Cameroun gouvernement yɛrɛ kɔni ka kuma lasela fɛnɛ don ale yɛrɛ de kɔni bɔra ni ka laseli kɛ Cameroun jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ye Paul Biya ye ko a ɲɛnɛman don ko basi foyi t'a la ko a ko k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye Paul Biya ye k'a y'i kɔ don fanga yɛrɛ kɔni na k'o yɛrɛ kɔni fɛnɛ tɛ tiɲɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka d'a kan opposant yɛrɛ kɔni tun bɛ k'o kumaw fɔ Cameroun gouvernement maaw yɛrɛ kɔni ka nin déclaration yɛrɛ kɔni bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ye Paul Biya ye kabini juin kalo tile 7 tɛmɛnen san 2026 n'ale kɔni voyagera ka bɔ Cameroun jamana kɔnɔna na ma ko fɔli ma ye ɲɛ la bilen f'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi don min Paul Biya yɛrɛ kɔni bɛ voyager ni ka bɔ Cameroun jamana kɔnɔna na olu kun y'a yira k'a fɔ k'a bɛna taa visite kunkurunin yɛrɛ de kɔni kɛ Europe jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na nka Paul Biya t'a don ni bi yɛrɛ kɔni cɛ sɔɔni an bɛna se a kalo 2 yɛrɛ de kɔni ma René Emmanuel Sadi ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ hakilisigi kuma fɔ k'a yira k'a fɔ ko min ye Paul Biya ye k'a ma démissionner ni ka bɔ a ka jamana ɲɛmaaya jɔyɔrɔ la ko wa ko maa ko fɔlen yɛrɛ kɔni ma ban ni ka a ka président jɔyɔrɔ yɛrɛ kɔni fa ko min ye Paul Biya ye k'a bɛ diɲɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a ma sa a ma taa yɔrɔ si yɛrɛ kɔni na ko wa min yɛrɛ kɔni ye Paul Biya ye ko ale yɛrɛ kɔni ma démissionner ni ka bɔ a ka président jɔyɔrɔ la wa min yɛrɛ kɔni ye Paul Biya ka gouvernement membre dɔw olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'ale n'a sɔrɔ Paul Biya tɛ Cameroun jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'a bɛ ka continuer ni ka décision ta k'a to yɔrɔ wɛrɛ la wa min yɛrɛ kɔni ye Cameroun ka ministre de la communication ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'ale tɛna lamɛn min yɛrɛ kɔni ye Paul Biya ye k'a bɛna segin ka na Cameroun jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na nka Paul Biya bɛna na don kɛrɛnkɛrɛnnen min yɛrɛ kɔni na a ma sɔn k'i da don o la ka d'a kan a y'a yira k'a fɔ ko a yamaruya yɛrɛ kɔni tɛ ale bolo Paul Biya yɛrɛ kɔni na don kɛrɛnkɛrɛnnen min na ka bɔ k'o kunnafoniya nin yɛrɛ kɔni da Cameroun jamana kɔnɔdenw tulo kan fɔlɔ hakilina jiginna juin kalo tile 7 tɛmɛnen san 2026 min yɛrɛ kɔni ye Paul Biya ni a muso ye ni o ye Chantal Biya yɛrɛ kɔni olu fila yɛrɛ de kɔni bɔra Cameroun jamana kɔnɔna na nin don kofɔlen na wa kabini nin don in na fo ka na se an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi yɛrɛ kɔni ma maa si ma maa fila nin yɛrɛ kɔni ka ja foyi ye bɔlɔlɔsiraw kan o wale yɛrɛ de kɔni kun kɛra sababu ni min yɛrɛ kɔni Cameroun jamana kɔnɔ olu kun jɔrɔ la kosɛbɛ k'a yira k'a fɔ ko n'a sɔrɔ u ka jamana ɲɛmaaya yɛrɛ kɔni ma sa nka min yɛrɛ kɔni gouvernement ma olu bɔra ni ka hakilisigi kuma fɔ k'a yira k'a fɔ ko basi foyi tɛ jamana ɲɛmaaya la ko wa ala tɛna lamɛn min yɛrɛ kɔni Paul Biya ale bɛna segin ka na Cameroun jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carilen ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wali kɔfɛ an b'a fɔ yan ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma